Islameo ambi alafu kala barkada kala wali mando anga Gasiwatou Karanga le Sayyidina Ali karamallahu wajhahu aga Karanga sigoshian kono dona ni Allah sona ni o damna tolay amba ni nalo fa sebi alamiye fana be alamina doni be alamina kansigi herala kanule herala kan new funi tienka ala ko kan jamana ka ni nalo fa ni sigiro nuna ala kanga jamana baski ala ka kishi ala ka lakana ka ni nalo fa tumarangi wala ka tuwa jawla minu mi faso kono ala ka faso no wa anwe barakalo ala ka gersago funi Karangalo ya rabbi Allah ka haglu dale minum bi papier ko gelo ni barako gelo la ka begla farga mato la ka kene sabatiano ye minum fana ya ngo ala ka wele la no ye ala ka hayabay qul nafsin izaiqatul maut tut am gutra la mo nyo ni dara ababi sa ndaga ndaga ala ka haye andale do ala sika fuitala ambade munu fana ya ngo wele la am yalla deli wi islamina siraka mumuni ma siraka ala ka udaro nema o namura amba ni na lofe angara mo munu dilla kan tarko nunu mo no ni ngazo nunu ka dusudo chawla khaslamia istor korolo ndo islamia ko korote menu ko lu shido anga foli barkada wala ni mando ma ni shubele dilim katugo kuyi olu de dusule chawla kunu wani ala sona bi aw me ganga dusule chawla ni chebo ka bare ni manimo ga bare ani masabo ga bare ala ko qur'anana wa ma khalaqti jin wal insan illa yabudun certes nous avons créé les djinns et les humains pour m'adorer les hommes. Ni Allah Ta'ala ma jino ni adama de da foi kama mbatoliko. O bato pour que ko ne nyamlo. Aye kiro de chi ama. Fo ka se kema sabantan sabama. O bato pour que ko nyamlo aye na bin mo chi ama. Fo sera ba kemeni ba mo wannan ko. O bato izraka aye kitabu jigi. Kitabu bele de la bele ba o nani Zabur Daud alayhi salam Tawrat Musa alayhi salam Injil Isa alayhi salam Quran Muhammad kalkallah alayhi salam ni kitabu banani ay nunu njigi pour que kanambla strainement ka kabila ga karamo ya moria ko mo me mana dine do ni bana ka fo ibi janama ko mana saro teslame ni ya do ko ka fo muye ala blani be folla muye ala gra blani be folla muye sabo blani be kella sabo nyimo sabu no de kera adama dea no de kera dine tigiya mi fo abike damu la dria konnan ala ko ayanda bato kama purga ko sabati kiro de chirafe na kunga de ala ya mi kiro ga jino we na kunga da kuma ga melega we na kunga da kuma ga dalore mogoti mindo la ayake anyere sumgodi anga mo minu mi wolo mogo nyana mogo be minu nga nyana ma shido de bu kunu mo fobi olu de nana wele dake ka ala tafu ni ka bogo ro ko wele dala ala ko kana ka bogo ko rasulun min anfusukum un messager prêt parmi vous ko de krebe et puis elle venait à vous aborala et puis nanama ka bogo te ni ala ka hayo kono kunde ko mogo ma fa mogo tsega kiro ka baraka sabuko
mogotuwe kono gunne koni Muhammadu kumana ko mogo ba fo ko mogo tsaka ni bela digere sabu ko mogote la mogodu nga difference mani mogoto chedro mogo glane ani mogo nale labene familinde ka gla kana ani nana labena kelinde jiri min turla ani jiri min filla yere ma familinde de nye min turubi jiko koreba korla uba mais ala yere min filla yere ma korla uba tala o jiko be ala bulu ma kasra turla wa biso ko fale do jiru lati mais ni ko jiri no mbo ko na tulika so ibina do fem mala amogo be jila amogo be korla ubala pour ga kasga tanye fu opma fo mogo de ka do ko ala yanda amandati ala ko nyaada fe de be nyo do ala tanga ubala ni ya fa ndablati ab fo moko esprit hakli ko tona o de kuwe ko tona ala ko atambla ti nazara ba nyini nganye mu ngani hakli nye aba nyini nga opma on mu ga hakli nye chodi kira sallallahu alaihi wasallam ala ya bunya kabla kuba bela kage kira foro kage kira labai kablanka maimoni maboni masabo bebo kira sallallahu alaihi wasallam kira Muhammad Mustafa fa ode Abdullahi balmake ode abatalibi no e kira binake kira fadenjini kira binake de afadenjini de ode Imam Alyou Seydina Ali tellement jugu te Seydina Ali fe kira sale ko fe kitabu minu me ni dane bukari kitabu be Qur'an ko fe olu e min la kale ko ala kira Seydina Ali ko ala kira ko hadisaw kemeni doni nga amba ishare ba fulani keme fulani ko wafi ko ala kira ko ba fulani ko sabo do kemeni koke do keme fulani koke do keme durni koke mais Seydina Ali min murange kire Seydina Ali min koroke kire deme kele famille kele kitabu me ni dana ba kha o saraka min la ko Imam Ali ko kire ko kemeni don mais pourquoi tellement djouga ni java boyana Seydina Ali ga pomo de joshira hadisa no fo moko ko agri to ko la ala kira ko ni mogo mi galo dale Muhammadu la akalena ka ala la isigi yoro be jana mako ja mogo be galo da kira la o bi ketre chodi tumo mina ni ko bi na nyami ko nyami tan fe o ga yoro melu bibliothèque no gafe manaro we islamia straka o ye gardien tako bla o dala ka wona bla jie kono Arabie Saoudite maka madne ana karefa dugo ni mogo mi yala kira ga puma do ko ni fi ko beki tasabakana moyu tasabakana ko kamara o ya soro ko jetla ko galondiga era tesla mela galondiga tarmadela galondiga ti horoya era bayi ka formatione mogo do de galoda kira la worola ka mogo sara no gafe kato bla gafe uchala gerri jombe dala sebenu yere bane ko fe ka fo kira ko anyo be fa nyongo bane ko abebe bibliothèque bureau kono mungara mogo do sebe hagila woro sebe galola namara pour la java pour que futna ka wala islamela kana garne wala do sara kuma do la fana ka do garne do nyinama kano gafe bla gafe to uchala olu bere tara to ko kana ko hadiso la causerie du prophète Mohammed sallallahu alaihi wasallam okuma kira ga causerie no de karawe okuma ka fo kira Muhammadu ko nette sa ko fo et sa ko fo
nga mɔgɔ min ye kira ye an bɛ se k'a fɔ ko kira ko ni mɔgɔw b'o dɔn n'o ye nkalontigɛla ye n'o ye tiɲɛ fɔla ye bɛɛ y'o dɔn an bɛ gazuwa min kan hakili la n y'a bɔyɔrɔ fɔ ye kuma tɛmɛnenw na Karanga gazuwa sɔrɔ cogo fɔra ka an y'a minɛ minnu na k'a minɛ minnu na k'a bɛɛ citer pour dalilu sabu Karanga ma kɛ ne ɲɛna a ma kɛ ɲɛna nka minnu y'a lakale n y'o lakale mɔgɔw ye pour que mɔgɔw k'a dɔn n delila k'a f'i ye nin Karanga ye an y'a mafilɛ ka bɔ Abdul Hasan na a ye dɔnnibaaw ɲininka ko Abdul Hasan ko o tun ye jɔnni ye Abdul Hasan ko k'ale y'a mafilɛ ka bɔ Ahamadu ibn Abdullahi la Ahamadu ibn Abdullahi ko k'ale y'a mafilɛ ka bɔ Muhammadu ibn Bukiri la o Muhammadu ibn Bukiri ko k'ale y'a mafilɛ ka bɔ ayiwa Yusuf ibn Abdullahi la ko ani Khalidi Arafatal Juguniyu k'olu de y'a lakale ale ye olu mɔgɔ fila olu fana de y'a lakale ko Seydina Ali yɛrɛ de y'a lakale ko sabu Karanga la ne kun tɛ yen hali n'a kɛra ninnu tilela ninnu dɔ tile la olu bɛɛ kun tɛ kɛnɛ kan jɔnni kun bɛ kɛnɛ kan Seydina Ali kelen ale bɛ se ka taa ka n'a ɲɛfɔ n'o tɛ mɔgɔ tɛ se k'a ɲɛfɔ mɔgɔ min ko Karanga ye nkalon ye o kɔrɔ k'o tigi ko Seydina Ali ye nkalon ye a t'a dɔn sira la a ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ mɛ yan'a k'olu sɔrɔ action min tɛmɛna jɔn bɛ se k'o lakale o tuma ye sabali mɔgɔ kana Seydina Ali tɔgɔma ni janfa ye walima ni nkalon ye nka maaba n t'i fɛ maa ɲuman n t'i fɛ n'i ye fɛn o fɛn kɛ ɲuman na n b'o datugu n'i ye min kɛ juguman na n b'o ɲini k'o fɔ hali n'i ma juguman kɛ yɛrɛ n'i gɛrɛla min na dɔɔnin n b'o ta k'o fɔ Seydina Ali balola ta de wa a sarata ka balo fo ka taa sa a ka ɲuman kɛlen tɛ fɔ maa fɛ n'a fɛ k'o fɔ a denw ye cɛ minnu kɛ diinɛ na o ma fɔ u ye baara fɛn o fɛn kɛ o ma fɔ k'a ɲini ka nkalon dɔw la ala dun ko n ye cɛrifow bonya n'u kɔrɔta n'u yanga n'u taga Muhammadu somɔgɔw les descendants du prophète Mohammed ne sont comparables à personne u ni mɔgɔ tɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ala de y'u bonya wa ala de y'u kɔrɔta ala de y'u yanga u bonya tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ u bɔra min na o ka bon bɛɛ ye Muhammed a ka fisa bɛɛ ye ala de tila ka bɛɛ da ni bɛɛ la mɛ bangera ninnu na pour que silamɛya ka ɲagami an bolo diinɛ bɔra ninnu de ka so i bɛ sahaba cɛ naani min fɔ sahaba cɛ naani ninnu bɛɛ bɔra famille kelen na ni mɔgɔ min y'a faamu kitabutigi ko Abubakari mɔkɛ ani kira Muhamadu mɔkɛ k'olu bɛɛ fa kelen ba kelen Usmana mɔkɛ ayiwa ani Usmana mɔkɛ o fa ayiwa ani kira Muhamadu mɔkɛ fa olu bɛɛ fa kelen ba kelen Umaru ta bɛ ten Alyou yɛrɛ ta ye ani kira a fa ni kira fa kelen ba kelen diinɛ ma b'u ka so dɛ a tɛ bɔ yɛrɛ hasidi seginna ina shani'aka huwa al-abtar o kuranna haya yan o tuma o gazuwa ni y'an sigi ko siɲɛ kɔnɔntɔnnan ye an bɛ dugawu ɲini silamɛw fɛ komi tariku ka jan n'an ye tan dɔɔni sɔrɔ an bɛ dɔɔni sɛbɛn a kan yanni a ka ban arajoso minnu b'an dɛmɛ diinɛ dɛmɛ na an ka foli b'u ye an baden minnu fana ye dugawu ɲini an fɛ fariganko ni fɛn wɛrɛw la koɲɛ ninnu ka ca anw ma k'u man diya ala ma an y'aw bɛɛ di ala ma ala k'u bɛɛ dilan ni kira Muhammadu yɛrɛ bonya na hɔrɔma ye ni Seydina Ali yɛrɛ hɔrɔma ye sallallahu rasulullah blanc non. Le 9e épisode de l'histoire de l'imam Alyou aux 7 blocs. Ako Seydina Ali ka Karanga tako kɔnɔntɔnnan ani malakulu gudamu n'o ye masakɛ yaadalen ye malako gudamu n'o ye masakɛ kafalen ye n'a fɔra ko Karanga dɔrɔn fo mɔgɔw k'a faamu ko sababu dɔ bɛ na ni Karanga ye n y'o sababu f'i ye
karanga tigi yɛrɛ ka jamana na ka yara bɛ cogo min na hali bi o b'o de kan n'o banna min bɛna kɛ i tulo ma jɔ na nous nous mettons sous la protection du Dieu Tout-Puissant. n'an bɔra yen an y'an yɛrɛ bila Alahu Taala ka taga kɔnɔ i bɛ to k'i kulo kɔrɔta dɔɔnin an y'an yɛrɛ bila Alahu Taala ka taga kɔnɔ se bɛɛ bɛ Ala min ye naam Contre les mauvais rois. Ala k'an kisi masakɛ jugu tɔɔrɔ ma masakɛ kafiri ni masakɛ cɛnikɛlaw Ala ka don an n'u cɛ Maliku Gudamu y'o dɔ ye setigiw y'u tile kɛ koyi Firawuna y'u tile kɛ nin dugukolo in kan yan Shamar bin Jawshu y'u tile kɛ yan a ye sabali Namuruzu y'u tile kɛ diɲɛ na yan a kɛra komi fɛn ma kɛ a t'u sumaya don dɔ saya minɛ kɛ b'i sɔn tigɛ komi ma deli ka tɛmɛ yan a ye ɲuman kɛ to nam contre les mauvais féticheurs. Ala k'an kisi domojugu tɔɔrɔ ma yafajugu yafa ɲuman o cɛnikɛlaw dɛsɛgɔlaw kɔrɔtitigiw o dɛsɛgɔla bolitigiw jotigiw Ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma naam et contre tous les maux de la création wa Ala k'an kisi danfɛn bɛɛ tɔɔrɔ ma an t'a bila dagirinna la bilen a sama an ka taa nous commençons par le nom de Dieu. Namora ya zidina Allah Ta'ala to barkama Le clément qui manifeste sa clémence. Allah Ta'ala min je ina lo boleti walla walla ko al-Rahman al-Rahman de bina sanyi al-Rahman de bina fenye al-Rahman de bina chuwe al-Rahman de bina clé hina lo boleti o de bina ni fedo e mimi ken no ya dai ambema kafir ko tola islam ko tola chrétien ko tola mbi ala fe tola nda fe to no kunde a dodo ala pumer klebo islam o yenu mo go klela ka kafir to dibila no tigade ni ala bi klebo ambe nambe mo go bala wa bi shuko ambe nambe mo go bala wa bi sana ambe nambe mo go bala mais ka fɔ ni silamɛ mɔgɔ b'a la a b'a kɛ ni kafiri mɔgɔ t'a la a t'a kɛ Ala t'o kɛ diɲɛ na fiyewu wala o wele ko le clément qui manifeste sa clémence a tɔgɔ wɛrɛ fɔ naam le miséricordieux wala Ala nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnlen Ala ye o de wele ko rahim o hinɛ ne bilala ka muminu kɔnɔ Ala dɛmɛbaw minnu dara Ala la ka diɲɛ o nege kɔ ka Ala ta kɛ k'u tile k'u jogo ɲa kage ladri o ma dazago a ko janno hagawla a ko janno ma baw ni manyuna ka Ala tage 100% fo ka ta se du labam la ara nema de labe me ka krengre spécial ka bla ko lu de ko o to furga ti ko o te jalamu ti ko o te koloshi ti ko o de ye Ala danaya ane ere joko Allah k'an fara o kan naam le tout-puissant et le sage dɔnni masa fanga tigiya masa tout-puissant fanga bɛɛ bɛ Ala min na dɔnni masa masakɔrɔba ye hakilisigiya masa masa min jasigi b'a ka masaya la tɛgɛrɛ ma fɔ k'a bila ye wa coup d'état yɛrɛ jɔrɔ ti masa min na a tɔgɔ de Alahu jala jalaluhu naam. Que la paix et le salut soient sur notre sauveur prophète Mohammed. Namura ambi solli ankanaba kira Muhammadu ka. Ambi solli anga sababu nyuma kira Muhammadu ka. Ambi solli amene tagabba joka. Ambi solli Abdullah kan gligi boloka Muhammad. Oh, ambi solli kira kata. Kira warate kira mingo Muhammad. Kira mingabo Ala gadave be Muhammad ambi solaka ambi soli Muhammadu ka Muhammadu mingo gade Ala fe bela akabo Ala fe bela akaku sa dave be fe bela Muhammadu mi abono dona Muhammadu mi zuriyo dona Muhammadu mi bono we bona korotalo ni zuriya korotalo ni ambi soluka Muhammadu de bora Abdullah la
Abdullahi donedo Abdullahi de bora Hashimiula Hashimi donedo Hashimi de bora Abdul Muttalibila ay Abdul Muttalibu Abdullahi boro de la Abdul Muttalibu bora Hashimiula Hashimi bora Abdul Manafila Abdul Manafi bora Qusayla Qusay bora aywa Kilabula Kilabu bora Muratala Murata bora Kabula Kabu bora Luayila Luayi bora Galibula Galibu bora Fihirila Fihiri bora Malikila Maliki bora Nadirula Nadiru bora Kinanatala Kinanata bora Kusematala Kusemata bora Mudrikatala Mudrikata bora Ilyasula Ilyasu bora Mudarula Mudaru bora Nizarula Nizaru bora Maadila ni Muhammadu bora minu na niolu o chedra ngo adinani Maadi de bora adinani la ale de kara kira moke mogani kelenae burju ko jla we mi fay Muhammadu te mo do le nyida Ahmad al Bashir ñoo fiye chen jamal la marikedo akwa dande alala dande kirala dande la harala ngalla bareke ngo ko wallahi ko larabu ga kamale dobe ko Muhammad wallahi ko Muhammadu bi hakla mi voni je sona ko ke ko billahi ko jebi lafiya sanga saba kono walma segoni dama kono akode ko ni jiga ver la yani ka kla minina ver wuti ji walma ver ka jimi veri ye jika la ibina mi yani ka ba minina ko kira ka hakla ni je sona ko je bi stabiliser ka gila ma Muhammadu ga hakla ngwanzona nyane ni gelabi ni kanga jamana faya nyumgo de ka chani alala dianga jamana ko mo fala ka jami di mo faya ndi jena ke kuma tsakafu ndi shwani ke kuma tsakafu shita shifa nimbela au me kira no ba au ne ka kira Muhammadu hala do ko ngantali me kira ko nganyo mune o masaka ke kira ko nganjonya sallallahu alaihi wasallam o masaka ke ala kira mi fo bangarola me anyam pour anni do hodi khana so bangalo ko begele nyani bana gele banga fenda mulu o de kema ka bekuru mitri kono ka kuni yere ne ni miliyar yere da masda miyo chama kaba ma ndaga wali mitri mo ye abibu la wanda sorble nani mitri elema mi mena dugula o abe ya aka mitri be o ya mbole dine ko la pew an nga dine ko desede ayala makireci mo desele ma ala kireci minu misaka chenike cheni fanga be minu na ku ka dabla ala kireci olu de ma nga to gana elsa fami ala ga nemne ti jini asumo ka aga dema samaka na et ses compagnons qui étaient sur le droit chemin. Ni adjenyo minu ngume chensraka namore fana ami sole Seydina Ali ka dabila bo Seydina Ali ka solmay ni te Seydina Ali fe ni ko man ye chen fodra nga ni ba fe ni ko man ami ni nga dalu chamana da Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi wa ala sayyidina Muhammadi wa ala sayyidina Muhammad ti solle Seydina Ali ka وأصحابه وتيزل عمر بن عثمان بن بخارونغا وسلم تسليما كثيرا لا يوم الدين آمين وتيزل راي أونغا يا غانجي فخولي الفتن دي فوي نيويدا مغوبي بلا يدون دي فنغلا سيدنا علي علي جوكو كرا سوزا فاكلو كاجا اصل لي غلبي بي تشاوني تشامي ما ماشيكا جيدا ماخ سيدنا علي ikado anya blaro mina wala dai no ye gazwa kasheti konondo nae karanga tuma mina ni alibi
ansali juniyo ale be lagale la kray ago yala ka kray ka do ni wala nunu ni dasago nunu chera malakulu gudamu fesa a jamana ya dara aga fagatigiya na ka setigiya fa bestoro la rabu jamana ka dugukolo fanjaman zoro la fo la rabu yere strana yolu to dala kofe ka wele ko sagara kuna ya mararatul mauti talma ya daledu akafaledu kaga ko saranya ni hagala nya sura ay nya fole chamange janama kola ani aljina kola kriye awu nya blani yoro indela ko la rabu ya wele ko sagara kuna ya wani femi mboro la sa anga je ko lame non. L'écrivain du livre a dit: lorsque le prophète Mohammed a entendu les dits d'Abdul Aziz Joueniou, Abdul Aziz Joueniou ani Umar Muriyata Domriyo nunu nga telni telia keveze ubora dro usira usefira sila Allah ta badi maklima kila ni sahaba umara tuniyoro rabi kano yala Abdul Aziz Joueniou bewa Umar Muriyata Domriyo bewa a antunna da jigo gala bana limita kele bi ni shekle bo fafa kele bi ni shabi fafa ubita hali tugu okulo kebezani bitaji ni kana bumi telia da kunote mais ala ye kira ka futa be aka bu be fe bela nga woro ni na ni kala mo jora tama ngula abi tama kala wole de hasiri bolana aw nga bi moriya de masenna aw nga bi mi sel masenna ka fo mimi semina ngo blola minti mina ngo bo rola aw masenna la mais ala kira ne ke sallallahu alaihi wasallam mimi min no ayo blola minti semina ayo boy no be minti semina ni o boy afo go e chene kala apuma mimi semina so minti semina so ambe kon ma khay ko gala rofle mo be nyefa mitri kono billahi o tutu fatiala on yer de la gasali al mem do ko fe na kala damene fitri masala ko mo manga be bo na ko allah akbar ابو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين ويا ابا انت فوي مبلي ولا الضالين ويا كلالي مين فورو كونو على نكره دي بوتودو ndaka bako daif sene mi manga kanga bo fitri jogo saba flam manga bibo kele manga tibo o flami manga bibo dogole do afa adam ne bismillah yokoro ba kumula ton ala de bo tonye do isa de ka bogo edre mimi semina ko ka blola min di semina ko ka boyorola way mistri al mamere abi mo gonye fa atisala matiboy ka bogo tanye bo anga jamana arabi tabiha hala no fanga bita fanga mo gono tara ko bla poste de la atisa ni no fi police dore ne mine ko papier do be ko ne ka papier do be ko rodo ko ay de fudo ko la ngo bo police mine ni papier nya ka cha police keme mali ko ya police ma fo ko fe mala de ngone ti sabeta police kama ni to ke hal police ne ba do ne ti papier te kama ne ba tam faso nga jamana de kama anga benga anga duwa police ko to de ay ngabara la feli opmantino nokola antino ko mi kafa bengini ndabe aninga dine era kama nga jamana o te fama koy a ako yoro la ko polisu ka doni tekle o bo manga kede yoro do be polisu ka doni be kan ka kele wo chere ne kra moy ni kra moy o ma ni almami be kan fatia do bewdo ni mo do tsika almami akwara ta koni mami yodo bisika kaye de nga ni mami ntodo etika yo kona yodo police vieti tila police blaka ngodo ko no ko beto do de a mo ngani beto do ko be manga police bo ay do ke police lu manga kayo la de
papier doke e bi na papier la police la sisa yi dodo misala bi bo bongo e bi na se poste de leba ina ba foko ko fenda la ta e bi na se do wala o keme ka gulo me fu ya halaki o bu kunu gulo kono fu halaki o halaki le gulo fa sa bi so yi jogo pe mai afle beta me ka bla poste la bena manga gulo bi ni ga do fa ala do nyeta kula do wara ne mine fa betima o police ka yele ngade mo kala fo ala afo ne ka nyeta la mo me pumata am se ka ke fa nyeta no mo qualité beta me ka do fe ko fe bici ni bite awu ni teni ndigi jole kare ko ni wala musoyi ay nga bibi mo ti suru boy fa ma ko fe teni ndigi ko fe ni jamana teni anyu fle fe baby wo yero jogo na betere fo mo fe mo mala nga fela ngolo be fela mo ba yere kala man ni duna jamana famala ka jamana teni ta ka bi ka nabi yere do mais mo be fle fe bi man nu to do ne to ka mo agli jola puma chama mo mi yesoy na kara policier aga policier ta bo shon na boy abege policier sori mo mi yesoy na kara wajuli kala wajuli ta bo shon na abege wajuli kala sori fo mo de kan fo ko yimi bare nti bo ola ibi ke o ke ba bare ni kono ala ka me so abo o creo pot mo mena ni creo Abdul Ansari jogoni ka puma me ay puma mu vo malekulo gudamu ka kula ani ka boli arabu maniu ka kula olu menesa na le prophète dit ala creo ko yola sallallahu ta'ala wa sallam ah Abdul Asi, tu as dit une grande chose. Ako ya Abdul Asi iye puma ba foda iye ko ba foda iye kuma ba fo iye ko bele ba fo wallahi wa ya sur Abdul Asire kabe kira ko joni mi aw jama chala ya islam jama kulu chala min bi masaka ga yoro ki warado Abdul Asire wulla ko ale bado Abdul Asite Abdul Asire joni yu Abdul Asire joni yu comme Abdul Asire kira ga sabo boy ko gelem boke ledu bo tarafa ayu bedafa ngangama ni yoro na Abdul Hasan juni de ma o de wulla ago yala ga kira ko mi masaka ndo maga boli ta chukodo ma bato chukodo maga jama haga yaddo maga kobe haga yaddo ngam muamulu ntise ka fu kira ko mula ako sabo niya fu ko islamu bisra o kira ko islamu tesra sayi fuila kata masaka kamo wala ka tu yere biseda o tisre senye fuila o pmo folesa kira ko ama o yorola iyo ko ba fode ngani ko ba imme o islamu yere dum mi kan asira kanyishi ewa masake masaba ka milliardaire anaga fakatiya anaga jamatiya anaga setiya mi ga fo islamu dusukun yere ka kamangami qur'ana sa kanyishi ni makone shiti fe aka fo anga tani ngoina kira duye kira miya ni ngo indi ba na ma foko anga tade nga betita dere sabu jine chokroba ala tato anno al-Safatu bin Shamaki alaykum mamul kana mo ci akun fede na be mo ci ayo foye sabu ko betse ka ke ko chemi misega kumbo tiga ka bo kamo dala ko boji muslimo be ka duti ni ñoo na folo tigi ba ni ñoo masake ba ni ñoo milliardaire ba o be islamé be ko sa aklabe na fora ka ngani shin makan ngale ni nga ko bando eziu andi sen na de o be islamé du sukun fodo ba fu dala ka krefe manu nge pa ala kira ko chugori nam c'est compris kira ko yorala Abdul Hasan joni yo ma ko ga ma famna ye fo fe vo ma ka ko la ya be fam nam mais où se trouve exactement ce roi anga min ni nga yala masaka mistro yoro ni ngele jumana chocho astro yoro ni ngele yoro me kira bi ga
Abdul Ansari Juwani Yiniga, Masaka Yerebis Road, mais les Krakapmai. Non. Abdul Ansari l'a répondu. Abdul Ansari Juwani Jabidi. Ô prophète de Dieu. Ya Alaga Kira Mohammed, sallallahu ta'ala wa sallam. Il n'est pas loin de Yémen. Amanja Yamanina, Abani Yamaninche, Amanja Yamanina. Non. Il se trouve à l'extrémité de Yémen. Akwika do kabe Yamanin Kerafe. Abe Yamanin Kerafe. Ayoro Manja Yamanina. Non. Il est situé entre Umran et Yémen. Akwika do ko abe Umran ani Yemen che. Umran ani Yemen olu ni nyonje ikado ko masaka nyerabe. Yemen ni Umran che. Non. La terre de la rivière où il se trouve s'appelle Abdul Kamari. Wa Abdul Kamari. Wa Abdul Kamari. Aha. Akwika do ko masaka ko abe dugukolo minga no kodigan we. Kodigan yoro la comme jine to ko ta ka kodigan fafe. Ko o yoro to de wa Abdul Kamari. Do otuma ko ikado ko masaka imbe o yoro niveau la. Kodigan yoro la. Kodigan munu fara to wa Abdul Kamari. Non. En ce fait, Mohamed a fait un appel. Mais au prophète, on est même parti. Ok. Regarde, Il dit, où se trouve Alyou? Koba projoba be mini jugu ta chamba nu halaki banim bamuru abe mini sayyidna ali be mini fatma da zara chebe mini ne buranga be mini wallahi mbina ke de be mini ne kuze be mini na l'homme qui déchire les grandes poitrines. Ngame sayyidna ali mimma chemi mi disibo de fara ne no de do abe mini na le lion parmi les fils de Galib. Galibi deunga warabba. Galibi la warabba. Minga boa warabbe. Asadullah el Galibi. Le chef des croyants. Slame oni mumini be kundigi ne kamo dema. Mumini be nyama e chebamiye. Ne no dedo. Sayyidina Ali. Du nom de l'imam Alyou. Mindogo imam Alyou abatalibi di. Slame o. Ni kreb manga e ka chefari manjamu chebe ngena uka ko ngana ti do fo ko bleke do sayyidina ali ngana ame ko bleke na ka bina shidosa ne ma fe mo karanga mo sayyidina ali ni karanga sayyidina ali ni malikul gudamu sayyidina ali ni arabu maniwa amna sayro masa nam. Lorsque Alyou a entendu l'appel de Mohamed, Père et salut sur lui. Mamina ni sayyidina ali e kiraka ni wele da ka me no ye Muhammad sallallahu ta'ala wa sallam tumamina na ye wele daka me ale to de be kan wele anale mawtu bo ma fo mawtu ti be ne ka ba ko idra mawtu te mo mina mawtu ti be chedo mawtu te nela mawtu be ga dane hasidi ma fo mawtu haramu le tango Allah ta'ala ya mawtu ne to ko keme to ko bi konondo an konondo e ala yere kira mangutu ni toga kime fanto ko kile miyatara wa wahidu wa kira flaga sayyidina ali mangutu ni toga chamay ngalibi donga waraba kuma tiga ba zibo faraba angwe mangutu we nga mangutu te manila ni ma ba mangutura ba soje nga manyana ma bebe ma baka mangutu fe o chandra dongli dati haramuiti dongli datugoya dongli dala yere bi minfo dongli dala yere jugu anabi da kene min gabu dongli haram masalan dongli dala be kreklela afra chemma ko burdatiki amake gwaza ngaye kira mongutu defo ay kira tan defo kira ya ga jalamugo de keka aso ko bla kada wala ko burdatiki fasa te mina fasa ko ne bi se kada fasa tigi mamadou ana kanu nyona bonaw o gofe astan bur sabeti
radiyallahu ta'ala anhu kira ga sahaba bado dongli dalado aga kira tanufu anana kira yo ya rasulullah ne shibe sambi worola mamune ko gadne mi faki tanufa jena ndona tanufa ina sisan ya rasulullah na me de ka dugo kenye alaka shidoni ndia nga faki tanufa jena kira ko hasan ibn sabiti bi sanjul la ko bioro kira ko itike dale ala nyanyi ne fe hasan ibn sabiti e ka bioro frashika kama lenye san kemeni san mo ne so hasan ibn sabiti ngani karamo bode karamo mo fata dala ibu so jenni ara joso no telola ni haramwe ni manga fo ni beti che wa ni miye galoda ma bala e galoda la ni miye galoda ma bala ni galoda kira la baka ka ni galoda islamela ni galoda kira la baka ka me ay minge o foli bibbe wa ga dusu le chawla o bibbe dongli mi haramwe jarabi dongli nege dongli ani dongli langolonda ani mokunda foni galondige o dongli yere haramu dongli dawo chawni muso nyamina nyona o ya haramu e kaddo ke o kallama u farmu kaye haram nabna vo mo ko ni mo lube ka kandi doke ya ani mo lube ke bam dole nyonga rala kafrini ani mo lube ke amala ma nyorola ka kira muhammadu bangani ni sojaira ananye dongela olu okele a midi shemu no telephone ni radio ni iphone na atu ya telewla adobe doga fugu burkari dobe doga fugu swatke me mo ngala so ke bene ka yogole ko do ngana la sona talenye fe na mo lu bara ci yenda do kala président gazo e ngona mina fayda chamandi mande ndo ha Immédiatement, Alyou s'est levé et s'approchait près du prophète Mohammed. Le prophète l'a embrassé et dit: Oh les musulmans, voici le fils de mon tonton. Du nom de l'imam Alyou, le fils d'Aba Talib. L'héritier de ma sagesse. Non. Le mari de ma fille. Mais cela va t'en occuper de mon non. L'homme qui soulève le drapeau de l'islam. Wallahi, tchemim bislam ya drapeau korota. Kayanga. Kakebe kebe. Kayanga safe. Non. Je jure. Ngalena alala wallahi. Il est l'arme redoutable sur mes ennemis. Ale de ne jugu tachem bamuru. Ne jugu halakim bamuru. Billahi ale de bi jugu nitige ka bondala. Ka jugu nitige ka waslamya dala o chedeni. Nimbo karababa ou nitige ni jugu ni kafiru. Non. Si quelqu'un lui jette des mauvais sorts, agado ni mogomi wali jugu ken ni sayyidina Alyou la ni mogomi wali jugu ken imam Ali la c'est à moi qu'il fait cela. otigi yo wali jugu ken ni Muhammadu la sallallahu alaihi wasallam aslamu ni kira kale ka Ali amraze abika nga Ali nyefo mogowe islamu we nene karla mumni belan yoro na billahi nere sigle fle ala injire fem menambado ni miriji ke kiraka ko ba dola dodo ngono doni kira bilal ke abasi yena ka islamé ay poronjoli da islamo ka ay jekuni toro chama ga islamo la kala ro bas
mais abasi nyama minna ka do islami ala ngama ke nafiki bo islami do be abasi wale minunga ana kunu obedo kunu la halibi obuka nga abasi minna no wale jugu yana ka do islami ala ay wale minga islami wala adone ko fe halibi do be obedo kono o arankini be do kono obuka ese ku o vanjala ku tasarala ka ese ka dimi do ala wote ka bunye abas nana kira yoro la duda ko ndinge akwai ka mo ta bunye mo fe wala sara torola salamo yoro la kira girna ka wuri mamuru nyina ka sabara ko robe aya fatike mele abas abinake anana abasi jo ago salamu ya salamu assalamu alaikum wi lamle nike ako ay ni chain do aya bolo da abas la ay ni ndo salamu ko amado kire wenyi nga shenza ba ay ni kamale ndo ay ni chain ndo ko anyado kire ko jondo uko abasido kira ko wane boranna ni muradela ni mogomi ya basi doya iri moru doya ni mogomi ya basi bunye iri kra bunye ni fadi ay sebel la je fuata ka dame dula fuata se basi sanima gari material mo bata fo ay muye ngam mo baba fo ko ga mo babuye mo bata fo ay muye note niye Quran la je ala de laka mo do me makra fa ko gola mamodu kadma me chabe ya madu kadma me haram kano ke mo bala atibe kana mo ba fa ko gola kana ma fa ro jafe ni se ka gere Quran ko yorla oh vous qui avez écrit ya o mo mo nara ala aw ala dana bo aw limanatigu ne levez pas vos voix au-dessus de la voix des prophètes agana kuma kira fe aka korotale katuma kira taka haramdo atibe mais elle ne ose pas le ton lui parlant akana son fio apmanga kayele apmanga safe nana be pmala comme vous osez les uns avec les autres il faut aire de ma be minge ani nyonje haram do akono ka kira kana taka jatra ya maru ka dum haram kira ka bo même mo ya ka kira la est-ce que kira ko kana kenela ay mo ya ka kira est-ce que kira ko haram do ay mais kira tsga fo kana kena ay bunye mais ala bisga kira boya irana walma ala bisga kira boya irana mo golaw ka irana kira sayyidina boya fo ni mo mi yo wala jugu ka sayyidina lila o yo kenela vas-y si quelqu'un lui fait du bien agado islamo ni mo mi wala nyima ga imam ali c'est aussi à moi qu'il fait cela. Wallahi, si tu l'aimes, alors tu m'as aimé. Wallahi, si tu lui fais la guerre, alors tu m'as fait la guerre. Wallahi, oh Seigneur, ya mai aklala salamu tafolla abna ala welesa ya nimma nam sois le chef de celui qui désignera l'imam Alyou comme chef. Et Allah ta'ala minye ali kerengere kake nyemai. Oh Seigneur, ya ma déteste celui qui détestera l'imam Alyou. Mogo minye sedna li doya ka ala wushi ala la wushi ko doya minu njana ni ali ka nyemaye ala lu ka nyemaye ko bunye o chendra
ajere munu njana ni Seydina Ali modunga nyemaya ya nazigile sheji boka na ngongo ngala na tala makala ndala babule ni chew kuma yoro min na kuma na abike na fo chewreti fu tede Seydina Ali modem nu metu gogolo ka ambulo anjena nu ka nyemaya minun fatura anjena nu ka nyemaya Imam Ali reka nyemaya anjena nu ala dungo ala kira dungo ni mogo min jena ni Ali ka nyemaya ala o ka nyemaya ni mogo min majena ala o doya minu majena u tara kalala Pakistan keri Qatari Maga Madine Kuwaiti u tara Jordan Kotoko Kengeze umata Russia Mali kuna amiyato Mali tuku betana woro nundro billahi aworo tani me ngati mo la pour que ga do amata yoro la mais na ngwe ba bla woro la ba do woro la ko kobe o ko rete de ala le mimbo yani obunya ala bi isutra na ô Seigneur yamma abandonne celui qui refusera l'imam Alyou. Ba mogola mi mana bali la kala so la fiyo ala nyo intini fe mogo min bana Seydina Allah ala baw tigila hal na ka jala mu ka bo hal na kala na mogo min bana imam Ali ala baw la ye kana dimine komando de to nam ô Seigneur ya ne ma ne jigi ne kosome yoro na aime celui qui aimera l'imam Alyou. mogo min mana ga Seydina Ali fe ala ko fe mais Seydina Ali bin nanga misir kono bi Seydina Ali bi togoya nga radio la bi wajuli kero bi sigi bi Seydina Ali kama ka dogoya doba fara ko khalifa kundere hey ni ekira manga e sabo nyako vas-y ô Seigneur yamay humilie celui qui voudra humilier l'imam Alyou. ah mimana Ali togoya o dogoya mimana Ali sabote o sabote mimana Ali jashi o jashi mimana Ali fagaya ala o fagaya mimana nyamu tiga ala nyamu tiga wala mimana samburachi imam Ali ala samburachi wala ramgo ay sabali aw mun nga bare strifi dogoya ma ba dogoya ma nyima dogoya a krea dugo kede wa adugo be minade wa minana de wa nyabala de wa ikabara ya ne ne be machine afla de ikobi halakia ire labati ya fiyo wala bi dogo ya dumu de bi jeshi kata noro bi che billahi les doudou nam les blancs. En ce même instant le prophète Mohammed a dit yoroni bela kiyako sallallahu ta'ala wa sallam aslamu wa isbali non. Alyou, tu as entendu les louanges d'Abdul Ansi sur le roi Koudam. Agoya imam Alyou. Hagla yere kloye Abdul Ansi juni ka korofo me masaka Koudamu ka. Malikul Koudamu be chugomina. Yere kloye pma mede. Aka jamaniya aka yada aka kafa atihine anaka jamatigiya naka nafulutigiya imam yere kule point meda na Alyou dit Seydina Ali ko yorola radiyallahu ta'ala anha j'ai tout entendu et j'ai bien compris. Wallahi ya Rasulallah nglo ya beme nya be fam fa nya me wa nya fam nam figo be jama chala don yorbe tabe kira re Seydina Ali ram golata ma be do ma fi sabo do be nyon ngoro kuma ko Ali wulla do me ma do bimam la de korote kali yesa fero biki ya menanga mangoro fero bina sisa nga ka koro Seydina Ali nana sisa nga ka koro o kana so jugwe willa be beke kira kofe ali kula
kire bonya o bonya da ali ka jamanya la na fiki nunu ko ba be woro ka bo ali la kira sale ko mbamuru blale ko mbamuru blale ko ka tatuni mbamuru tat politique américain jafo namaro mo ba nunu mi se ka fuka jukuli wala nana na amal ko kira ka demea ka sallallahu ta'ala wa sallam wala nana ni kira modo fuka fukali o gelale jugara ko jugiya fo nana kufa ndali bangena makali nga anana fo kufa iraq ay karamo ni nga ko munase dans Israël amo boli kele ni ati boli nga mogo be basigila ajena faso ko juguwe kata wala faso ta jugu gandi to ami soro ima ta yoro ami soro ala ene bi jugu do katma nga sen ne likara kle jugu kara shituwe na duna wo ko jugu do no fe ay kara mo ni nga sale ko fe amode ku torawa farakeru lawa hasanu senu zara chugudi ay kara mo ni nga lu ko fe walu munu na am fa jamana ko ya am fa ya fi mauna minu mora imam Alyou na ko lu kan nyama be ka ta chugudi ay sama ko wani tukuru ko keledo uni nenu ni doya bi sabati bi je febe ko sai min nabi ala fa to la ko nabi ala fa ay ala take che ga to toy wallahi ni fe mi abaso ganna bana ala fa ta ko vele buko bobba ala la rede ala mi mbo yani bon le bana ala kire mi mbo yani sallallahu alaihi wasallam ni mo mi bana la bana ala وتي ماما اللي fait وتي ماما اللي fait سيدنا علي كريم صلى الله عليه وسلم عبد الأنصر الجوليو أي كرفو من واسطة مسكا قدام كولا نيامة ونيا بفام نعم Le prophète Mohammed dit صلى الله عليه وسلم Oh le père d'Hassan يا أصنفا أصنفا نعم Dieu m'a dit الله تعالى يأمر يا الله كونما أكو نعم de vous informer de la nouvelle كوكا كبارا كورا فينا الله تشوفني كوكا كبارا كورا في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جبريل نانا تشوفه كراي كوكا كبارا فعلي جبريل يجري فوق وفوق إيه جبريل يجري فوق وفي كراموي جبريل يجري فوق وفوق ني عند سبالي الله يمين بنيا وده كبو والله يمين دغيا وده كدغدا أي شيطان دغيا ويكرم ورب بنيا أي كرا سمو بنيا أي شيطان زوريا وفنا دغيا ما شيطان زوريا من مغولا olu wule me ka kira somo wode doya olu de kira somo ka shetane fane me sebe ala de ni ala te fuiti zaka ambo wani ala te fuiti zaka jetige meni ala mene ka ba wa ba ne ode ka ba be ode bi zaka anki shabela kanta ka bela meni mogo ala ko ke dai mogo be mino tsrofi kira ko yora ya sanu fa naam Dieu m'a promis qu'il vous aidera.